Min ye taga kɛ kɛlɛjɛ ta ko ye, mɔgɔ sera ma ko aa, ko ne kɔni da feere kɔni, ne y'a feere tɛ baasi la dɛ. N bɛ taga sigi yɔrɔ la ka bɔ ten. E ala, o fɛn fɛn bɛɛ ma se kiriti fɔ ma, fɛn bɛɛ ma se k'a fɔ ko i ye daji kɛ tutu, o secret de ye. An y'o to yen. A tigi ka taa foroko fila ka tigɛ, foroko fila ale kuru kelen n'a ka foroko fila ka kuru kelen tigɛ, a ye timitimini filɛ nin ye, timitimini nin, a y'o kuru kelen bila a la, ani nɔsifo kuru kelen, a b'a kɛ kuru saba. Nɔsiko. Nɔsifo nin, mɔgɔ min ko k'ale a faamuya dɛ, mɔgɔ min ko k'ale y'a dɔgɔ sigi la, ko dɔgɔ tɛ baasi la, a bɛ cɛ ye, a bɛ muso ye o. Foroko furaka, timitimini, nɔsiko, a bɛ taa a bɛ kuru kelen ɲɛ tigɛ, a b'a don daga la. Aw sani n'a ka se ka misiri cɛncɛn sɔrɔ ka k'a la, walima lɔgɔfɛ cɛncɛn sɔrɔ, jama bɛ yɔrɔ min na k'o cɛncɛn k'a la. A bɛ se man ka tele, a b'a ko tele kɔnɔntɔn, e bɛ se a b'o san filɛ tele kɔnɔntɔn, a tɛ tɛmɛ tele kɔnɔntɔn kan. Mɛ n'a bɛna ko ni muso don, ale mako tɛ kundi la. Ni cɛ don, ko k'a bɛ teliya, a b'a kun di, n'a k'a kun di, a bɛ ko tele kɔnɔntɔn. N'a tele kɔnɔntɔn dafa la, a ye ɲamaɲama bɔ ka taa fili yɔrɔ t'a la. N'a ka diya yɛrɛ, a ji premier a bɛ se k'o dɔ bɔ k'a bila yɔrɔ dɔ la, parfum min ka d'a ye, a b'o k'a la. N'ala sɔnna, a bɛ ka minɛ ka lɔgɔ filɛ. N'ala sɔnna, a bɛna fɔ ko cɛ, e bɔra min? Parce que a sababu filɛ ten, e y'a mɛn kɛ, o ye kelen.